Salve e ben trovati. Bi amina kuma ni pano togo ninka video temene na ankuma naka ya ankuma naka ankitola ka signale di presendeze ankitola ko ke ankuma na signale togo ninka mais amina segi ka kuma ka parce que abe mogo segena kuizi konana comme anye kuma ni minke anye a définition damadi mais ama kuizi ke follow dar presendeze inka donc o kama amina essayer ka demander tan flata ko o ɲɛfɔ quoi ya kuma a demande ka ca mais an bɛ tan fila ta an b'o ɲɛfɔ pour que ni mɔgɔ mun ne a gɛlɛya b'o tigi kan n'i y'a ye quiz kɔnɔna na a kana se k'i sɛgɛn cogoya min na an y'a fɔ video tɛmɛnenw na ko panneau in ko fila de don dɔ bɛ yen nɔ droit de priorité b'i bolo dɔ bɛ yen nɔ i kan ka droit de priorité di bon nin de don ni i kan ka droit de priorité di an y'a fɔ n ko n'i ka flèche bɛ rouge la i kan ka droit de priorité di donc o hukumu kɔnɔna na i kan ka dɔn k'a fɔ ko droit de priorité t'i bolo donc n'i taara demande nin lajɛ i bɛna dɔn si ni demande ye vero ou bien ni falso de don yanni i ka demande kɛ c'est mieux i ka panneau dɔn kosɛbɛ donc o de kama an ye définition di video fɔlɔ la donc ni se in na an ko an bɛna essayer ka kuisi dɔɔni k'a kan parce que panneau tɔgɔ nin a bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn donc an ka taa an ka kuisi fɛ. Il segnale raffigurato può essere posto in una strada con strettoia. A ko ko panneau nin ko a bɛ se ka kɛ sira kan sira min b'a la ni a yɔrɔ dɔ bɛ yen ni o serelen don n'a dɔgɔyalen don quoi ni dɔw fana b'a faamuya a mɔsɔnnen dɔ la k'a sabu kɛ baara ye o n'a ɲɔgɔnna è vero. Il segnale raffigurato è un segnale di divieto. A ko panneau ye panneau d'interdiction de è falso. Il segnale raffigurato prescrive di dare la precedenza nei sensi unici alternati. A ko panneau nin ko a b'a obligé de k'i ka droit de priorité di sensi unici alternati yɔrɔ la è vero. Il segnale raffigurato preannuncia il diritto di precedenza nei sensi unici alternati. A ko panneau nin ko a b'a yira k'a fɔ ko droit de priorité b'i bolo sensi unici alternati yɔrɔ la è falso. Il segnale raffigurato è posto all'inizio di una strada a senso unico. A ko panneau nin ko a bɛ sira daminɛ na sira min b'a la ni senso unico do è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di pericolo. A ko panneau ye panneau de danger de è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. A ko panneau ye panneau de prescription è vero parce que an y'a fɔ n ko panneau de prescription dare precedenza ya segnale di precedenza divieto ani obbligo nin dun ye segnale di precedenza quindi è vero. Il segnale raffigurato impone di dare la precedenza ai veicoli provenienti dal senso opposto. A ko panneau tɔgɔ nin ko a bɛ obligé ka droit de priorité di mobilitigi ma ni mobilitigi min bɛ ɲɔgɔn kunbɛn è vero. Il segnale raffigurato si incontra prima di un qualsiasi restringimento della carreggiata. A ko panneau tɔgɔ nin ko a bɛ sɔrɔ sira dɔgɔyɔrɔ la ko a mana kɛ a fan o fan ye quoi y'a ye genre sira dɔgɔyɔrɔ sugu o sugu ko panneau tɔgɔ nin ko a bɛ sɔrɔ è falso parce que an y'a fɔ n ko panneau in ye fila ye yɔrɔ dɔ bɛ yen droit de priorité b'i bolo y'a ye sira dɔgɔyɔrɔ dɔ bɛ yen droit de priorité b'i bolo donc o b'a yira k'a fɔ ko nin panneau tɔgɔ nin ko a tɛ sɔrɔ sira dɔgɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na parce que nin na i kan ka droit de priorité di o de kama o demande nin ye falso ye. Il segnale raffigurato si incontra prima di una strettoia che di norma consente il passaggio di una sola fila di veicoli. A ko nin panneau tɔgɔ in k'i b'a ye k'a kɔn sira dɔgɔya yɔrɔ in ye quoi strettoya sira mɔsɔnnen don yɔrɔ dɔ la k'i b'a ye k'a kɔn o yɔrɔ tɔgɔ in ye an y'a fɔ n ko strettoya n ko sira dɔgɔya yɔrɔ dɔ don k'a sabu kɛ baara o n'a ɲɔgɔnnaw ye quoi y'a ye donc a ko i b'a sɔrɔ o yɔrɔ la quoi yanni ka se o yɔrɔ ma k'i bɛ panneau tɔgɔ ye ko en général i mobili fila tɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn quoi a yɔrɔ tɔgɔ la y'a ye mobili dɔ de kan ka dɔ bila a ka tɛmɛ y'a ye mobili fila y'a ye mobili aran dɔ kan ka aran dɔ bila a ka tɛmɛ kɔrɔ ye mobili aran fila tɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn quoi y'a ye komi voie fila dɔ kelen bɛ taa kelen bɛ segin donc a fila bɛɛ mobilitigiw tɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn faut que fili dɔ ka fili dɔ bila o ka tɛmɛ quoi è vero. Il segnale raffigurato può essere posto in una strada in cui una parte della carreggiata è sbarrata. A ko panneau tɔgɔ nin ko a bɛ se ka kɛ sira kan sira min b'a la ni voie y'a ye n'a y'a sɔrɔ sira nin voie yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni
o baarilen don, è vero. Il segnale raffigurato obbliga a dare la precedenza negli incroci ai veicoli provenienti sia da destra che da sinistra. A ko pano tɔgɔ nin ko a bɛ obligé ko ka droit de priorité di mɔbilitigi ma ni mɔbilitigi min bɛ kunbɛn quoi i kini ani i numa è falso sinon n'o kun don a kun bɛ kɛ dare de pression za ye komi an y'o ye ka tɛmɛ video tɛmɛnenw na quoi o ye triangle ye nin dun t'o ye nin b'a yira k'a fɔ ko sira yɔrɔ min dɔgɔyalen don k'i kan ka droit de priorité di mɔgɔ ma i ni min bɛ kunbɛn mais a t'a fɔ ko i kini ani numa ma o kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko è falso. An ka pano banna yan an kun k'a fɔ ko an bɛ demande 12 de ta donc an y'o o 12 ta sisan an bɛna corriger erreur 0 an ka taa demande ninnu na wala demande ninnu yɛrɛ bɛɛ filɛ nin ye donc ni mɔgɔ min b'a dɔn k'a fɔ ko nin pano nin b'i sɛgɛn i bɛ se ka taga ni ka segin kɛ video in kan pour que i ka a demande nin faamuya an kɔni b'a traduit pour que a ka nɔgɔya mɔgɔw ma permis yɛrɛ fɛnɛ tɛ taa courage kɔ donc courage ko yɛrɛ de don f'i ka courage ta k'a kalan kosɛbɛ quoi a ye video partager faut que a balima minnu bɛ yen n'u bɛ permis ta ou bien a bɛ se ka kɛ nafa ye mɔgɔ o mɔgɔ ma pour que a k'o bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ aw k'an bɛn video natɔ o salam.